Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A balimancɛ, dɔw dencɛ, dɔw facɛ, dɔw ka kalanden, dɔw ka kalanfa. Le maître Badara Aliyu Badini di sabali kan inshallah. An bɛ bɔ tuguni ni an ka gurupu ka programme sabanan ye. Ni programme nin ye sini de ye. An bɛna ni ala tɔgɔ nin cari an ka kalanbulon kɔnɔ n'o de ye Facebook WhatsApp kan fɛ. An bɛna ni cari sini bɛ. Sini ni juma jigira an bɛna ni ala tɔgɔ nin tilan. Ni ala tɔgɔ juma ye ni bɛ ko bɛɛ de dilan i mako bɛ fɛn fɛn na ala ka dugukolo kan i bɛ n'i ta k'a baara ala b'o o fɛn nɔgɔya i ye ka kɔn tile 7 ye. Kullu haja jalubu kullu shay'in i mako bɛ fɛn fɛn na ala ka dugukolo kan ni b'o de nɔgɔya i ye. I bɛ papier de fɛ ka taa tubabu jamana na wa? I ye muso dɔ de i b'a fɛ k'a furu wa? I bɛ nafolo giriman dɔ de fɛ wa? I bɛ voiture de fɛ wa? I bɛ lu de fɛ wa? I bɛ mobili de fɛ wa? I bɛ moto de fɛ wa? I bɛ baara dɔ de ɲini i t'a sɔrɔ la i bɛ fɛ ka baara nin sɔrɔ wa? Diplôme b'i bolo mais i sigilen don i ka so kɔnɔ ɲati ɲana wa? I bɛ fɛ ka taa juru de ta wa? Ko ko ala ka dugukolo nin kan n'i b'a fɛ ka kɛ i bɛ dɔɔni de fɛ i bɛ fɛ ka lɔnni de sɔrɔ wa? I bɛ kalan kɛra mais i hakili man di ya? C'est à dire i mako bɛ fɛn fɛn na i bɛ daraja de fɛ wa? I bɛ dawula de fɛ wa? I bɛ jama de fɛ wa? I mako bɛ fɛn fɛn na ala ka dugukolo kan ni ala tɔgɔ in b'o de kɛ a bɛ baara tile 7 dama kɔnɔna na ala b'i gɛrɛsigɛ o ko tɔgɔ la. Sini ni juma jigira an bɛna ni cari an ka kalanbulon kɔnɔna na n'o de ye WhatsApp sanfɛ ye. Alors maa o maa mako bɛ nin na ni ala tɔgɔ nin kana tilan i kɔfɛ an b'a ɲini aw fɛ a ye teliya biribiribiri ni ka yɛlɛ Ensemble pour réussir sanfɛ. An bɛna an ka numéro de WhatsApp bila video nin jukɔrɔ ni maa minnu bɛ fɛ k'a dɔn cogo min na i bɛ se ka an ka kalanbulon sɔrɔ WhatsApp sanfɛ i b'o numéro ta i b'o enregistrer i ka téléphone kɔnɔ a bɛ kɛ WhatsApp ye i bɛ don an ka WhatsApp kɔnɔ i bɛ vocal kɛ ou bien i bɛ message kɛ a kana sɔn k'an wele weleli man d'an ye. Donc n'i y'a message bila ou bien n'i ye vocal bila an bɛna na don k'a lamɛn an b'i jaabi i bɛ kɛ cogo min na k'an ka kalanbulon sɔrɔ an b'o o sariyaw ɲɛf'i ye inshallah. An b'a ɲini aw fɛ a ye abonné an ka pagew kan n'o de ye YouTube ye n'a abonné na a ye notification ka cloche digi pour que n'a nana video bila tuma o tuma hali n'aw connecté tɛ n'aw nana connecté tuma o tuma a bɛna video nin sɔrɔ aw ka téléphone kɔrɔ aw yɛrɛ ɲɛ. An b'a ɲini aw fɛ a ye ala tɔgɔ ninnu partager walasa an balima silamɛw cɛmanw n'a musomanw u ka se k'an ka ala tɔgɔw sɔrɔ k'a ta k'u makow dilan. An b'aw deli a ye sabali a kana sɔn k'an ka ala tɔgɔw ta ka an balimaw silamɛw nanbara n'a ye ka mɔgɔw escroquer n'a ye ka mɔgɔw arnaquer n'a ye a ye sabali a y'o dabila o tɛ hɔrɔn ka jogo ye kuma tɛ silamɛ ɲuman ma. An b'a ɲini aw fɛ a y'aw jilaja cogo bɛɛ lajɛlen na a ka bama ka yɛlɛ an ka kalanbulon ninnu sanfɛ ni ala sɔnn'a ma a bɛ fɛn caman sɔrɔ ka tɛmɛ YouTube sanfɛ an bɛ minnu dira aw ma. YouTube sanfɛ an bɛ min dira aw ma o tɛ foyi ye a y'a dɔn o ye mɔgɔ caman mako dilan dɛ mais n'aw yɛlɛla kalanbulon sanfɛ fɛn min bɛ carila o yɔrɔ la o de y'a bɛɛ ye. Mɔgɔ si ma don an ka kalanbulon kɔnɔna na k'i ma nimisa. Nimisa kɔni i b'o kɛ mun nimisa i bɛ nimisa ko ko munna ne ma kɔn ka don ni kalanbulon in kɔnɔ joona n'o ye Ensemble pour réussir ye ko ne mɛnna n yɛrɛ kan dɛ o kelen kɔni o nimisa kelen bɛ bɛɛ sɔrɔ. An ka kalanden caman bɛ YouTube sanfɛ o tulo bɛ maître Badara Aliyu Badini di sabali kan kumakan na ni tiɲɛ don ni n b'a fɔra ni nkalon don n ka kalandenw ɲɛna kɔni n tɛ sɔn ka nkalon tigɛ dɛ n'i ye nkalon tigɛ kalandenw na tigɛ n na dɛ. N'i donna Ensemble pour réussir la i bɛ nimisa de munna i ma kɔn ka don joona o nimisa kelen kɔnɔ o b'i sɔrɔ siga foyi t'o la o la walasa hali ni ne an kana kɛ nimisa jɔnw ye a ye teliya joona joona a k'an sɛgɛrɛ an ka kalanbulon ninnu na n'o ye WhatsApp sanfɛ ye inshallah n'o kɛra a bɛɛ ka hɛrɛ de b'a la. A tradition mana na français ra arabe ra anglais na kan bɛɛ hali an bɛna chinois kan don ko na. Alors an b'aw fo k'aw bɛɛ ni ce aw ni baraji i k'an bɛn rendez-vous à demain.